Folini tanube ambolo kanyeshi Horaya TV lajali kebaga belajilima Malikono ani mali koka aw munu siglo ni wati na ko nyamanda aw ka jabarani mandife ni oye Horaya TV wala sa absaga famanu so tugumna aw ka bamanakan kuna foni kenaka aw bismillah aw ka bamanakan kuna foni kenaka ka ben bikarima février kalo kile muwa ani kele samba fla muwa ani kele amena munu kono kuma nyefo aw nyena bakuruba fola Suro wajulu kene belebele o koni sigira nyama koro kaw fe min kene sigira ankara mo ba fe la shop maru seydou kulubale el faru kafara jamia tuiki madin tondo chama ka ben juma do ma février kalo kilita ani kononton samba fla muwa ani kele anga ministre nyama mutaro wani ale konni sente mo sigira halisa kasaga nyefolu kunyana chama cha fangi mara chugo nyumaka ore bina ke anwa kuna fun yawla kuma boye amana munu soro ka faro ka jamana kuna funa warola ninga faraje fangore ke baroka hambe ulu kono kuma wala awye o bismillah ko kura o ka bamana kan kuna funi kene ka soni amina munu kono kuma nyefo aw nyana Jamiatu ikmajinin karamogo ba no ye sidina Sheikh Maru Seydou Kulubali El Faroubi karamogo ke kele nyina bali ani senga bali masara manika dina da seli siraka an karamogo ba la Sheikh Maru Seydou Kulubali ale kala misala toro mai senga an wati bala jidina abi wuli ga jola wala sa kasega alaka dina nyefo aka jonyana amisega amne ninga bara kena chugumna jien here an lahra here an bala jidime sega usoro chugamna ode kala ninche banka hamina koy ode hukumu konana ka ben kunu sibiri ma février kalo kili muwa sa ba fla muwa ani kele ay wajulu kene blebele nyama nyama koro kaw fe wajulu kene mi hukumu konana ma ba chama rutime kene konana ka damne jamiatu igmadin tonduna ninga fara kan nyon chama ka munu bora ba mako anate mundugula kana ni kene bay nyama ya ankara mo ba fe alibi ambe olodnya ka fo yani ankara mo ba la Sheikh Maru Seydou Kulubali ale ka kene soro ankara mo mutal perte ninga fara imam muaz damelega ulu de kara kene ndatiga bay ka kanyani sangani ankara mo ba la Sheikh Maru Seydou Kulubali ale dona kene konana adole kene konana fonu ko fe kuma dile ankara mo bama faru kuma na kene la kalu bayin bunya kan no e arajaba kalu kira kishi nama bama ale ka sanele la Sheikh Maru Seydou Kulubali ay nyefoli chama ke o bunyawla kasega fa musro ni kuma kan na ojumas na go ale bi nyefoli chama kan ye Horaya TV to wala Nyamakoro Ikmaldin Islamia Committee Bamako sigida worona konnala ka kenyekeni uluka lanyini Elhaj Sheikh Maru Seydou Kulubali Faruku ye wajulu kene belebele nyenemaya Nyamakoro masa terrain sanfɛ wajulu kene mi shiriyara Nyamakoro diw ani alamunu mawfɛ kɛrɛnkɛrɛnneyala diinɛ ɲɛmaw maratigilamaw ka fara Ikmaldin Islamia jedew ani u kanu ɲɔgɔn gelenw kan Bamako ani alamunu konnala wajulu kene in laɲini tun ye hali bi ka se ka kɛ bilasirali ye Nyamakoro ani alamunu bɛɛ lajɛlen ye wa ka kɛ kunnafoniya ye bɛɛ ye k'a fɔ Ikmaldin Islamia a kɛlɛkɛ bolo dɔ bi Nyamakorokaw fɛ minnu su ani tile u bi wuli ka jɔ la ka kɛɲɛkɛ ni nɛgɛ kaɲa 22 tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye Ustaz Mokhtar Berté ani Imam Muazu Dambele olu donna kɛnɛ kɔnɔna la u bisimilalen kɔfɛ ni taarɛ ye maa caman olu ye kuma ta minnu ka kumaw kɔnɔna la foli ani tantoli u ye o kɛ ka ɲɛsin Ala ka diinɛ waraba Seydina Sheikh Maru Seydou Kulubali Ayatullahi fi diini ma o ma tɛmɛ sanga damadɔ kan Imam Muazu Dambele kelen kɔfɛ ka kuma ta nɛgɛ kaɲa 23 waati dangele ala bɛnninba ani a nisɔndiyalenba ni kɛcogoya ye min bɛ silamɛya wasa ani ka silamɛdenw wasa a donna kɛnɛ kɔnɔna la arokuna
n'a ka délégation bisimilalen kɔfɛ ni taarɛ ye Elhaj Sheikh Umar a ye kuma ta n'a ma ɲa k'a fɔ an bɛ lahɔrɔma waati ba dɔ la ani an bɛ silamɛya kɔrɔta waati ba dɔ la a y'a ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni boli Mustafa kisi ni nɛɛma bi a ye a ka sura taama ani a ka sana yelen ko ɲɛw olu kan. Suna mun y'a kanu k'aw hakili jigin kira ka sana yɛlɛ de sallallahu alaihi wasallam n y'a sɔrɔ Imam Muazu yɛrɛ bi o darisuw de kan k'a y'a nu don ka ban nka a kun bɛ bɛrɛ k'a la o kumana an n'a lajɛ Moro ka dɔɔnin fɔ sana yɛlɛ bonɲɛw na ka dɔɔnin fɔ ye sana yɛlɛ bonɲɛw na sabu Ala sɔnna ale kɛra ka bɛn nin kalo in de ma n'o ye Arajaba ye a tile 27 su Ala ye kira invité de kisi nama ba ma Moro ka taa dali yɔrɔ bɛɛ jira a la ka sana yɛlɛ kɛ n'a ye kabakolo sigiyɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ jira a la a fɔ ko sana yɛlɛ parce que a bɛ faamu ten de n'o tɛ sana yɛlɛ tɛ o kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko sura taama o de don nka taama in ne bɛ da fankelen fɛ dugumana bɛɛ yera a la dugu jukɔrɔla yera a la kabakolo bɛɛ yera a la yɔrɔ yera a la Moro danfɛn si ma se yen ni kira yɛrɛ tɛ ani Ala. O de la Kuranɛ ko subahana lezi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ألاكو مسا سبتراك سنيالا سنيا بن مسايي مسا من زورا تامنا ناكا جونغي مرودلا Silamɛ kabako diinɛ bilahi diinɛ to jugu b'u kɔ kan de mais silamɛya jugu b'an kɔnɔ la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam sadi min kɛ ka nin fɔ mun na kira ka sanayɛlɛ mɔgɔw de bi sɔrɔ silamɛ karamɔgɔ yɛrɛw la minnu bi ŋwara da o la k'u bi lagosi cogo ɲini a la k'a kɛ kalo ye n'a ma se ka kɛ kalo ye bonya min b'a la k'o kari ka bɔ a la ko kira yɛrɛ k'u ma yɛlɛn dɛ k'a sogonna de k'a sogonna de sadi n'i taara sanfɛlaw yaala ka segin ka na n'a y'a sɔrɔ sanayɛlɛ kun y'o de ye e ni Ala cɛ Ala bi sɔn k'o lakale kuranɛ kɔnɔ hali kafiri kɔmɔtigi tɛ sogo wa Moro e bi jɔn de dɔ diɲɛ kɔnɔ yan k'o tɛ sogo o bɛ adamaden la asɔrɔ n'a y'a sɔrɔ sogo de kun don Ala ba bi sɔn k'o kɛ mujiza ye k'a b'o lakale k'o kɛ bonya ye kira ye e yɛrɛ k'i miiri hali n'a y'a sɔrɔ i mɛ kalan depuis Ala k'i da i kana Ala tɔgɔ mɛn Moro Ala k'a fɔ a bɛ bonya lakale a ka kira kan min kɛra a ye bonyala min kɛra mujiza ye a ye ni maa tɛ s'a ɲɔgɔnna na ni Ala yɛrɛ tɛ Moro o mujiza de kɛ sogo ye ko kira sogonna ko a taara sanfɛ e bɛ da o la ayi Moro nka kuranɛ kɔni bɛ se ka yɛlɛma dɛ an ka mɔgɔ ye bɛ se ka sɔsɔli kɛ tafsiriw la sɔsɔli bɛ se ka kɛ hadisaw la mais Ala ka n ko kuranɛ kɔnɔ wuli cogo foyi t'o la Ala ko asra bi abdihi a m'a fɔ n y'a sogonnɛ a m'a fɔ n'a ni ye dɛ bal bi abdihi ne n ka jɔnkɛ yɛrɛ farisogo dama tɛ ko ni t'a la ni dama tɛ ko farisogo t'a la farisogo ni tɛ ko hakili t'a la bal n'a yɛrɛ bakun dafalen a ni a farikolo a hakili dafalen n ye sura taama kan Moro sɔgɔma sa silamɛw cɛ n'o ye n'o mɛ k'e ka bonya ye o bɛ se ka k'i ka dɔgɔyama ye anw ne ko an bɛ Muhamadu fɛ an taara a la an tugura a la n'a fɔra ko kira ye bonya sɔrɔ min bɔɲɔgɔn bɛ kɛ Ala fɛ danfɛn foyi ye ni kira tɛ o tɛ anw ne ka bonya ye wa o tɛ anw ne ka kɔrɔta ye wa o tɛ anw ne ka kunkɔrɔta ye wa n'o tɛ kira sanayɛlɛla ka ban o mɛ ban
aye jawo kira sana yelana na me be ma yere fa kira sana yelana mure si to la itseka bali wa kera apa ha me emi we ba fe ni kanu ye tie ne ya be ko kira sana yelana abi to fara e de valeur ka jabi kira mi wo kira nga bokoi anyo wonte danve na ala ni ngai ala ni vene kai o bonye bebi sigi Amma hakilla jigi ali sisan k'a fɔ ni wajulu kɛnɛ min filɛ nin ye a kun cɛra ni duwawukolo gɛlɛnw ani kɛlɛkɛcɛ caman sɔrɔli ye ani kɛlɛkɛcɛ muso caman sɔrɔli ye ka fara Ikmaldin Islamiya jɛdenw kan an ka diɲɛ ka kɛ kɛlɛbolo kelenba ye ka mɔnɛ bɔ Dalibama ka diinɛ la sanayɛlɛ a bi bɛn marisi kalo tile 10 ma Bako jikɔrɔni ntolaci tɛrɛnba sanfɛ Ala ka don kofɔlen yira an na. Nismi surai akra magoba Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faro ay wajulu kene belebele nyama ya nyama koro ko fi halbi amé do de ke nen kene nyona chama obe masara mani bolo alaka odu neni o bele gelinga segela o bolen ko clefla la dira mi tumbe sena kene kene mi to wada no l'autre forme de Bamako o bara ko ni kun cera ka ben juma do ma février kalo kleta ani ko no ton san ba fla mwa ani kene mi sen fe anga jamana ma ba chama olu tumbe kene kono na o kuma na fɛn minnu ka lajɛrɛ sen fɛ kɛnɛkɛnɛ o de ye jamana bɛ taabolo min kan fo ka taa se fasodenɲumanya ani ka taa se diinɛko yɛrɛ hukumu kɔnɔna ma danɔ bila kɛra nin baara ninnu kumakan ninnu na walasa hali bi jamana in bɛ se ka bila sen kelen kan cogoya min na ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na Seydou Coulibaly ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Groupe VIP africain yɛrɛ ye tɔn ye Mali ni farafina jɔyɔrɔbatigi caman bi tɔn min kɔnɔ u ka baara bɛlen no ka hakili jagabɔ kɛ u ka jamana dɛmɛ ni fɛɛrɛw la o de hukumu kɔnɔna na l'autre forum de Bamako kɛra tile 2 hakili jagabɔ ye nabagaw ni ɲɔgɔn cɛ nin baara in kɔfɛ mɔgɔ caman y'u hakilina di n'o y'a sɔrɔ baara in kɛra ko wasalen nabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ne hakilila a ɲɛna kuma minnu fɔra laïcité bɛɛ i t'a fɔ a la a bɛ fɔ cogo min bamanankan na a bɛ faamuya cogo min bon problème minnu bɛ yen est-ce que mɔgɔ bɛɛ ka kan ka sigi ka kuma olu tun bɛ yen bon mara cogoyaw fɔlɔ mara cogoya ni ani sisan ta bon olu bɛɛ fɔra bon bakuruba la mɔgɔw bɛɛ y'a fɔ ka fɔ depuis u lawale Mali la bɛɛ bɛnna bɛɛ sigira ɲɔgɔn fɛ depuis kurukanfuga bɛɛ sigira diina kɛlɛ ma kɛ foyi ma kɛ donc na an sera nin yɔrɔ la a kɛra cogo cogo sigi ka fɔ b'a ban ni tile 2 baara in kɔnɔna na kuma kɛra fɛn min kan kosɛbɛ o de ye jamana diinɛ ko yɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnya la a bɛ fɔ fɛn min ma ko laïcité ko ni faamuyali ka kan ka kɛ o yɔrɔ in na Mali kɔnɔ an ka constitution na Mali kɔnɔ Mali constitution b'a fɔ ko Mali laïque ye mais an ma bɛn définition kan a kɔrɔ di faragaw mun fɛ n'a bɔra yen nɔ olu yɛrɛ ka laïcité o fɛn wɛrɛ fo ka fara kan ko farali la séparation bon autant constitution yɛrɛ kɔnɔ donc o de an ko laïcité ko in an ka population problème ko sigi kɛ diinamɔgɔw sigira ɲɔgɔn kɛrɛfɛ jamana mara tun bɛ mun bolo o ma diinamɔgɔw bali u ka diinɛ na mais n'an nana kɛ ko laïcité bɛ na bali ni k'i b'i ka diinɛ kɛ dɔrɔn fɔ nous sommes dans un pays laïque n'o laïcité kɛra diinɛ tana ye o de ye problème ye. An kɔni ye proposition minnu kɛ gouvernement ye proposition ɲumanw don mais o tɛ Mali o dɔrɔn tɛ Mali bɔ nɔgɔ la dɛ Mali problème ka ca parce que an ye minnu f'u ye sisan nɔ il faut que u ka yɔrɔ tɔw lajɛ école ko ma sabati dun ka fa ma sabati courant ko ma sabati olu nɔ tɛ dɛ mais kabini an taara indépendance la sanji 60 nin kɔnɔna na fɛn fɛn kɛla fo an ka sigi ka nin bɛɛ de lajɛ min ɲana an k'o fɔ min ma ɲa an k'o fɔ an k'o fɛnɛ corriger Mali bɛ se k'a kɛ maintenant ka chaque fois an bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan fɛnw fara ka sɔrɔ justement fɛn jugu bɛ jukɔrɔ an ti taa fo an k'a lajɛ an bɛ se ka taa yɔrɔ min na. Ni kun ye l'autre forum Bamako ta ko fɔlɔ ye wa nin kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko baara caman wɛrɛw bɛna boloda kɔfɛ min fana bɛna taa jamana dɛmɛni siraw fɛ. O balen ko hali bi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn jumadon ma février kalo tile 19
samba fla mugan ani kelen anga jamacɛ fanga ministre ɲɛma ni o ye Mutari Wani ye ale kɔni a ka jamacɛ fanga taasiraw a ye o yira CNT mɔgɔw la hali bi u ka se ka sigi ka masala cogoya min na baara ninnu bɛ se ka latɛmɛ cogo ɲuman na cogoya min na ni jamacɛ fanga in hukumu kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na hali bi o Juma Sinaku ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Ka sigi ka fɔ kɛ ni bamaci wale tigilamaw ka kulu ye nin kɔni ye kumakan min ni Mali gouvernement kɔni bi fɛ ka a fɛlɛw sigi sen kan juma tɛmɛnen ministre ɲɛma a kɔni ye nin kuma in kɔni sɛbɛkɔrɔ larawi kosɛbɛ kabini san 2017 i b'a ye k'a fɔ kumakanw ani wulikanw olu kɔni cayara kosɛbɛ minnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wele da ka na hali sisan sigi ka fɔ bama min ni o kan ka kɛ Mali gouvernement ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu taara bamaci wale tigilamaw olu kɔni nɔfɛ ni laɲini kɔni kɛra a ka ca kosɛbɛ faso Mali ale ka ɲɛta ani a ka yiriwa ani a ka jidi o kɔni kɔnɔna la o de kama juma tɛmɛnen wasadenw ɲɛfɛ furancɛla fanga kɔnɔna ministre ɲɛma a kɔni ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi ministre ɲɛma Mutari Wani a kɔni y'a suulu ni kuma ye ani hali sisan hakilina minnu bi a bolo a kɔni ye olu larawe wasadenw an k'u ma ko CNT maw olu kɔni ye kun kilenna kumakan do kumakan min ni a kɔni fɔra ka caya nka ni a kɔni tala ka se ka lawaleya Mutari Wani a y'a yira k'a fɔ yali cogo min ko in bi se ban cogo min na ten a sera ten sa an ka se ka sigi bamaci wale tigilamaw olu kɔni ɲɛkun kilenna cogoya min ani u ka se ka kuma nin ye a san 5 ye bɛnkan sɛbɛ dɔ bolo nɔ bilara Bamako Mali faamaw ani bamaci wale kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani kaɲangalafan o kɔni fɛ Algérie jamana ani Mali dɛmɛ jamana caman olu kɔni tun bi a kɛnɛ kan sigi ka fɔ ba bɛn don da kelen fɛ ani dɔ da kelen fɛ nin kɔni ye kuma ye min ka di bɛɛ lajɛlen ye wa a lawaleyali o fɛnɛ ka di bɛɛ lajɛlen ye bi nka gɛlɛya minnu bi a ko la o de ye jumɛn ye Mali ti a yɛrɛ bolo wa Mali sago fɛnɛ ti a yɛrɛ la Mali ni maa minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ka se ka bamaci wale tigilamaw kɔni gɛn ka taa ka bɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛn Faransi o kɔni y'a yira k'a fɔ sigi ka fɔ o kɔni ti a ko ɲɛnɛbɔ an ka ɲi ka taa ni kɛlɛkɛlaw olu ka fɛnw kɔni ye Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma ka kɛɲɛ kɛ ni Mali ani cɛncɛnga jamanaw ka sigi ka fɔ ba ye Cada ale jamana kɔnɔna la février kalo tile 15 ani a tile 16 tɛmɛnen senfɛ Emmanuel Macron k'a to a ka biro la kabini Faransi jabaranin sira fɛ a y'a yira k'a fɔ an ka ɲi ka wulikajɔbaw de kɛ ka se ka taa bamaci wale tigilama ninnu ka taa u jaso o de ka fisa ni sigi ka fɔ ye o cogo kelen fɛnɛ don Assemblée nationale ɲɛkun kilenna juma tɛmɛnen ministre ɲɛma Mutari Wani a ye kuma bɔ ka bi sigi ka fɔ ba bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna ministre min bɛ yen walima wasaden min bɛ yen ni a tɔgɔ Abdulmajid Ag Mohamed Di Nasser ale kɔni y'a yira k'a fɔ maliyɛnw b'a la ka sigi ka fɔ u da la ni bamaci wale tigilamaw ye nka yali diɲɛ seleke naani tɔnbaw o ye olu hakilinata ye wa nka sani o cɛ Bamako kɔni b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna la kɛlɛkɛcɛ maa 2,000 ani maa 50 olu de ka ɲi ka ta jifinw na ka don soldasiya ale kɔni kɔnɔna la cogo min ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi ɲɔgɔn kan ka se ka bamaci wale tigilamaw kɔni jaso a bi fɔ a ma ko recrutement o baara labɛnw fɛnɛ bi senna ni waati in na a bi tali kɛ denmisɛnw na minnu bi fɛ ka kɛ kɛlɛkɛcɛ kuraw ye Mali jamana kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ anw bɛ Ala diɲɛ k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba min ka baara ɲɛsinnen don tungalatagalaw ka koɲɛw ma n'a bɛ fɔ min ma ko OIM olu kɔni ye baara dege dɔw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilaka minnu bɛ Sikaso mara la ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan walasa u bɛ se ka tungalataga duguma sira kan ka se ka o kɔn cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Sikaso mara ɲɛmɔgɔba o ni kulu dɔ bɛ faaba la yan nɔ walasa ka projet dɔ ɲɛbila baaraw kɛ min bɛ taa ni ka segiw minnu tɛ kɛ sariya kɔnɔna liptako guruma jamanaw kɔnɔna na ni o bɛ Mali Burkina Faso ani Niger ko fɔ ni projet in bi tali kɛ taama minnu ni olu tɛ kɛ sariya kɔnɔna na ka olu bali ni o ye OIM ye Sikaso marabolo ɲɛmaaba ka fɔ la ko ni baara in bɛna kɛ sababu ye ka Sikaso yɛrɛ mara faamaw dɛmɛ ni gɛlɛya nana hadamadenya ta nasiraw fɛ Sikaso mara ni Burkina Faso fo ka taa se Niger
olu jamanaw dancɛ la ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sɔrɔ olu la. Pascal Reyes James ale ye OIM tɔgɔla baarakɛla minnu bɛ Mali la ko ɲɛmɔgɔba ye. Ale ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna to Mali kɛrɛfɛ. Taa ni ka segin minnu tɛ kɛla sariya kɔnɔna la ka Mali gouvernement dɛmɛ walasa dan bɛ se ka sigi o kow la cogo min o taamaw ka se ka kɛ sariya kɔnɔ. A tɛ i n'a fɔ ni gɛlɛya tɛ yɔrɔ wɛrɛ gɛlɛya tɔw bɛɛ lajɛlen dɔnnen don dɛmɛbagaw bɛɛ an la olu bɛɛ lajɛlen na mais min ye organisation internationale des migrations u kɔni hakili nana a la komi ni u bɛ baara kɛ ka a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni gɛlɛya nana sisan nin nɔ a bɛ se ka kunbɛn joona joona cogo min na population ka nafa kama donc u kun ye région dɔw ta Niger kɔnɔna na ka région dɔw ta Burkina kɔnɔna na u ye nana Sikaso fana ta Mali kɔnɔna na pour que hakɛ min b'u bolo u bɛ se ka baara min kɛ ni nin kunfɔlɔ ninnu kɛra n'o ɲɛna kun u b'a lajɛ a bɛ se ka warankata ka se tɔw ma cogo min na. Nin kɛnɛ kan mɔgɔ min kun kɛlen don ka mara ni mara cɛbɔli minisiri nɔrɔ bila ale ye OIM fo u ka nin hakilina ɲuman in na ni o bɛ Mali gouvernement dɛmɛli ko fɔ taama minnu ti kɛ sariya kɔnɔna na o kow kɛlɛli la. Depuis Mali ka gɛlɛya nin daminɛla ɲinɛ a san 8 ɲɔgɔn ye an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ mɔgɔw ka taa ka segin a tɛ kɛla sariya kɔnɔ tuguni mɔgɔ caman bɛ na ka sɔrɔ u tɛna jamana ka sariya bolow kan an y'a kɔlɔsi a kɛra sababu ye ka Mali yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye mɔgɔw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ ka taga nanzara jamana na ou bien jamana wɛrɛw la donc an y'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔ a bɛna ni gɛlɛya caman ye gɛlɛya bɛna a mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna ni gɛlɛya jamana fana kɔnɔ donc o de la an ka jamana y'a kanbɔ OIM ma n'o ye jɛkulu ye nansara jɛkulu don minnu bɛ an ka jamana dɛmɛ ka o fɛn nin kɛlɛ pour que a ka se ka bɔ yen. K'aw hakilila jigi k'a fɔ ni projet in musaka bɔbaga ye l'américain jamana gouvernement de ye nka a baaraw b'a la ka lawaleya OIM de fɛ. O de fana bɛ anw sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Senegal ale sera ka jɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi kari ma février kalo tile 21 san 2021 ne ni aw an ka ɲamana o jaw fɛ. Algérie kunnafonidila Khalid Drareni ale kɔni bilara juma tɛmɛnen ka bɔ kaso la ni ma kofɔlen ka kiriw kɔni tun jaratigɛ la min sen fɛ a yirala k'a fɔ uti kalo tɛmɛnen a bɛ san 3 kaso a bi o kɛ nka septembre kalo tɛmɛnen ka kɛɲɛkɛ ni a ka sɔrɔnɔndobaw ka kɔrɔfɔ an'u ka wulikajɔ ye a yirala k'a fɔ Irak cɛba min filɛ nin ye a bi san 1 kɔni kɛ wo la n'i y'a ta k'a lajɛ Khalid Drareni a ka bilali min filɛ nin ye a bɛ don okumu kɔnɔna la jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune a y'a ɲini ka yafa kasoden minnu ma minnu ye wulikajɔ baw kɛ san 2019 avril kalo waatiw la ni a kɛra sababu ye ka Abdel Aziz Bouteflika k'ale ka fanga dafiri o kɔni san 2nan o baara b'a la ka surunya waati in na Abdelmadjid Tebboune b'a la ka fɛɛrɛ kuraw ta ka se hali sisan ka se ka basigi o sabati jamana kɔnɔna la maa minnu bilara wulikajɔ kɛbaaw la a bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma États-Unis jamana olu kɔni ye ni bilali ninnu kɔni fo kosɛbɛ wa u ye taarɛ ta k'a ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma maa bilalen yɛrɛ ni o ye Khalid Drareni ye a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ ma ban fɔlɔ waati nataw ko février kalo tile 25 Algérie kiirisoba olu ka ɲi ka sigi hali bi Khalid Drareni a ka gafew olu kɔni kunna ka maaw hakili lajigi k'a fɔ lamusa tɛmɛnen Algérie jamana ɲɛmaa ye lase kɛ min sen fɛ gouvernement o cira gouvernement kura ka ɲi ka wasaden kalafili tun ka ɲi ka kɛ san 2022 kɔnɔna la o fɛnɛ bɔra dɔgɔkɔrɔ o baaraw ka ɲi ka latɛmɛ san 2021 ale fana kɔni kɔnɔna la. Algérie jamana kɔnɔna la n'a ma ɲa k'a fɔ kunnafonidila dɔw kɔni yafa kɛra olu ma jamana ɲɛmaa fɛ Alger ale kiirisoba min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ dantɛmɛ wale tigilamaw ka kiiriw ɲɛnɛbɔli ma olu fana kɔni ye si kaso ta k'a da maakun maa min ni a tɔgɔ Abdel Malak Zamzawi ni bɛɛ lajɛlen kɔni bi a dɔn Abdrahman Abu Hafsa ale kɔni na ni maa kofɔlen min filɛ nin ye a kun nɔ minɛlen don kabini san 2014 k'a fɔ a nɔ
bi maa ka fagali la maa min ni a tɔgɔ Hervé Gourdel. Hervé Gourdel yɛrɛ ye maa ye Faransi jamanaden don min ni a kɔni tun bɛ bila maaw ɲɛ Algérie jamana kɔnɔna la ka se ka taa yɔrɔ daamu ma ta yɔrɔ ka taa olu yira u la an k'u ma ko touristiw olu ka ɲɛnabilaw olu kɔni don. Maaw bɛ bali min na ni maa kofɔlen min filɛ a calula ani a tigɛtigɛlen yera banbaci wale tigilamaaw fɛ Algérie ale jamana kɔnɔna la san 2014 ale waatiw la a ko kɛ jateminɛw ani sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ jalakili bolo kɔni t'a la k'a ɲɛsin Abdelmalaka Zamzawi la ni bɛɛ b'a dɔn Abdrahamane Abu Hafla ani maa 7 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko u maa 8 kiiri kɔni tun b'a la k'a kɛ maa 7 tɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara k'a sabu kɛ ko jubaju ani ko kunkolo o de kɛra Abdelmalaka Amzawi ale kɔni ye ka maaw hakili lajigi Faransi jamanaden Hervé Gourdel a ka wulikajɔw a n'a ka cɛsiriw kɔni tun ka bon kosɛbɛ Algérie jamana kɔnɔna la k'a kɛɲɛ kɛ ni seereya caman ye olu y'a yira k'a fɔ ɲiningali minnu busamisɛn tenkura Abdelmalaka Zamzawi ale kɔni na ɲiningaliw don minnu bɛɛ lajɛlen senfɛ ni maa kofɔlen ninnu y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye ale ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don gendarme minnu bɛ yen olu de ye ni tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin ale kɔni ma kiiriw bɛɛ lajɛlen jalatigɛlen kɔfɛ tribunal criminel d'Alger ni a ye dantɛmɛkɛ wale tigilamaaw ka kiiritigɛ yɔrɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen se b'i ko la wa si kaso o de bi da a kun walima n'a bi se faga a bi faga ka maaw hakili lajigi hali bi k'a fɔ Abdelmalek Zamzawi a kɔni nara tribunal so kɔnɔna la ni o ye kiiritigɛ so ye k'a to ambulansi o de kɔnɔna la a bɛ fauteuil dɔ kɔnɔna la k'a sabu kɛ tagama ka gɛlɛ a ma wa kɛnɛya tigilamaaw ani finitigilakaw olu kɔni tun b'a la k'a jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Espagne jamana kɔnɔna la wulikajɔ kɔni bi senna fɛn tɛ la ka bɔ a la wa binni yɔrɔw kan o fana kɔni ɲɔ b'a la ka ɲa sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen Barcelone ale ye dugu ye min bɛ Espagne jamana fɛ juma tɛmɛnen maaw kɔni ye buteli fili ba polisilakaw ma yɔrɔ la yɔrɔ min ni polisilakaw yɛrɛ tun kɛlen don k'u jabalaba ka o kɔni lamunu ni u ka fɛlɛ ani u ka dabaliw ye maa dɔw bɛ yen minnu fana tun kɛlen don ka u ɲɛda bɛɛ lajɛlen kɔni dugu cogo min u kana se ka lakodɔn olu kɔni taara bi maaw ka jagoikɛ yɔrɔ olu kɔni kan Barcelone duguba o kɔnɔna la dugu min fɛnɛ bɛ yen tuguni ni a tɔgɔ ko Girone i b'a ye k'a fɔ nisɔngoya taamakɛlaw olu kɔni taara bi wari bon dɔ kan o cogo kelen fɛnɛ kɔni don u ye maaw kɔni degun kosɛbɛ piti pata ani taganikasegu olu kɔni kɔnɔna la maa 3 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko olu de minɛra maa 1 ale bi bɔ Barcelone maa 2 ale bi bɔ Girone o kɔni kɔnɔna la maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bi se maa 100 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma minnu bɛɛ lajɛlen kɔni welela tarata tɛmɛnen muso denmisɛnnin dɔ bɛ yen ale ɲɛ kelen o kɔni cira wa jateminɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko ba polisilakaw ani taamakɛlaw bɛ ka fɛn minnu fili ɲama o dɔ de sera ni muso denmisɛn in kɔni ma nisɔngoya taama bɛɛ fɛn bɛ senna ni waati in na kun min bi a la seko ni dɔnko maa min bɛ yen ni o ye Pablo Azel ye ale min ni o minɛlen don ni waati in na nisɔngoya taama de b'a la ka kɛ cogo min ka se ka o maa kofɔlen bila a ma ɲa min kɔ minisiri ɲɛmaa Pedro Sanchez a bɔra a ka makun kɔnɔna la a y'a ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin maa minnu b'a la ka nin kɛwale ninnu kɔni kɛ Pedro Sanchez a kɔni y'a yira k'a fɔ jamana bɛ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna la o de ye waati ye waati min ni Espagne jamanaden bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka se ka u tɛgɛ di ɲama o ka fisa ka an yɛrɛ ka cakɛ bundaw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni laburuja. Mouvement de contestation ba dɔ o bi senna Gabon ale jamana kɔnɔna la ni waati in na an ko a ma ko révolution des casseroles maaw maa minnu kɔni faralen don ɲɔgɔn kan ka se k'u ka nisɔngoya yira fanga tigilamaaw kɔni na ni waati in na Gabon ale jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni lahalaya kuraw tali ye Gabon jamana fɛ ka ɲɛsin
diɲɛ laban bana jugu ma. Février kalo tile 18 tɛmɛnen maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛra u ni na. Nisɔngoya taama in a tako 2nan o kɔni senfɛ i b'a ye k'a fɔ jasiraw kan bɔlɔlɔ siraw kan ni maa kofɔli ninnu kɔni su yera. Jateminɛw ani sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔfɛ maa dɔw fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye kisɛ yɛrɛ ye o kɔni cira ni maa kofɔli ninnu kɔni na. Maa minnu filɛ kelen be ale kɔni tun bɛ sanfɛ kalanso la min tɔgɔ dan bɛ Umar Bongo ale yɛrɛ kɔni na. Ni waati kofɔlen kɔni na nisɔngoya taama in kɔni kɛra Gabon ale duguba taama o kɔni kɔnɔna la. O dugu dɔw bi tali kɛ Port-Gentil, Libreville ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye yɔrɔw ye nisɔngoya taama in kɔni kɛra yɔrɔ minnu kɔni na. A ko kɛ kana bila bi la fanga tigilamaw kɔni ye u da kɛ u bɔnbɔn ye. Bɛɛ lajɛlen tun sigilen don k'a fɔ u n'a kuma nka foyi kɔni ma kɛ. U sera ka kuma kelen minnu fɔ o de ye k'a fɔ maa kofɔlen minnu filɛ u b'a la ka taa pinɛw jeni siraw sanfɛ ka bingani waleyaw kɛ ani hali bi foroba cakɛ bondaw u b'a la ka olu caman kɔni jaso. O ye ko ye ko min ni o kɔni ma kɛ. Nisɔngoya taamakɛla dɔw y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ nin ni maa 2 ninnu bɔnɛra u ni na kɛlɛ bi to sen na fo ka taa fɔ ko laɲini o sabatira. États-Unis jamana ɲɛma Joe Biden a ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ kulu min bɛ yen n'an k'a ma Alliance Transatlantique a bɛ tali kɛ jamanaw la jamana minnu bɛ kulu kelen kɔni kɔnɔna la. A y'a yira k'a fɔ États-Unis jamana a bɛna segin ka na nin kulu kofɔlen kɔni kɔnɔna la. A kɔni kɛra taarɛ ye wa a kɛra nisɔndiyakoba ye nazarala ale jamanaw olu kɔni bolo. Angela Merkel ni o ye Allemagne ale chancelière ye ale kɔni y'a ka nisɔndiya kɔni yira wa a y'a yira k'a fɔ nin sigi k'a fɔ ba min ni o bina kɛ a bina kɛ taarɛ ba ye. États-Unis jamana ɲɛmaa kura Joe Biden a kɔni b'i fɛ États-Unis jamana a ka ye bi diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Joe Biden tun ye layidu di k'a fɔ ni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye États-Unis jamana kɔnɔna la États-Unis jamana bina segin diɲɛ binankun kɔni kan wa États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a y'a yira k'a fɔ ale kɔni ma gafe kɛrɛnkɛrɛnnen Rusi jamana ma mina a ka sen don G7 ale sigi k'a fɔ ba o kɔni na i n'a fɔ maa min ni a ye o nɔrɔbila Donald Trump ale tun ye a kɛ cogoya min na a maaw hakili lajigi san 2014 Rusi jamana kɔni gwɛnna ka bɔ G8 ale sigi k'a fɔ ba o kɔni kɔnɔna la waati min ni a ko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ gɛlɛya do bi États-Unis jamana bolo o de kama a bɛna sen don G7 ale sigi k'a fɔ baw kɔni na min baaraw olu bina kɛ visioconférence jabarani sira fɛ. Allemagne ale ministre ɲɛma Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma minnu ka ale conférence ba o kɔni senfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ démocrate Joe Biden a y'a sɛbɛntiya hali bi k'a fɔ fɛlɛ bɛɛ bina kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o b'i se boyi cogoya min na. OTAN ale secrétaire général Jens Stoltenberg ale fana y'a yira k'a fɔ jɔrɔlakoba do fo Pekin ale fana sen ka don nin ko in na k'a sabu kɛ Chine ale ye jamana min ni a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiri olu fana kɔni ka bon. États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a y'a yira nazarala jɛkuluba Union Européenne na ale bɛna baara kɛ cogo min ani fɛn min ale ye maa min nɔrɔbila o tun bɛ baara kɛ cogo min na u cɛ kɔni ka jan. Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale fana kɔni bɛ k'a ɲini hali sisan ani nazarala bɛ se gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na ne dun y'a ta k'a lajɛ Rusi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ani nazarala jɛkuluba Union Européenne cɛ kɔni ti ten. An balima TV hɔrɔnya lajɛbagaw ni de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tara ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na Ala k'o k'a ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli hali bi an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faroubi sejan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma o bɔlen kɔ hali bi an bɛ Ala ɲini k'a fɔ
jami'a to ikmadine jekulu min sigilen do alsilamaya diinɛ dɛmɛni kama o de kama u n'u karamɔgɔ n'o ye sidina Sheikh Umaru Seydou Kulibali u bɛ wuli ka jɔ la su ani tile walasa ka se ka ala ka diinɛ bɔ fasa kɔlɔn kɔnɔ cogoya min na o de ye jami'a to ikmadine karamɔgɔba bila donba o donba n'a bɛ silamɛya kɔnɔna na a bɛ a bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya ni ka a kɛ tilenga tile ye bolo tɛ se ka biri min da la tuguni o de ye hukumu kɔnɔna na ɲina sanayɛlɛ n'o ye kira ka sura tagama ye kisi ani nɛɛma ba ma révolution ikmadine tɔnɔ ni ka fara u karamɔgɔba kan Sheikh Umaru Seydou Kulibali u bɛna taa min ɲɛnamaya ba kɔ jukɔrɔni balontan terrain la o de ye hukumu kɔnɔna na u kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ndoma ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na anw bɛ dugawu de kɛ hali bi sanɛlɛ nata in ala ka o dun ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi kari ma février kalo tile 21 san 2021 sini ni waati kelen na aw ni Ba Seydou Kulibali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Rahamani ka jɛ